Biye taratai Octobre kalo kilitan fla samba fla ani mugan kili on nisonja lembe an kanu maga kilingilena bela jeli bisimila mali kono ani mali kokan mauma sokoleno renouveau télé la ni sanga konnala ame befo ka be wale nyumandon ka fo o ma kauni che awadana la kanyeshi renouveau télé ma renouveau matin ni akene sigidenye awyi Renouveau sogomada kunafoni alebeyan kasika awo kunafoni awo kunfolo fara nyogon kan kadi awma awmana ke jien yoro mimato awo kunasiri obe bampeu olani on sigirani kenen kan aga kan anga sulika wili ke bawfo aw munu meino kawsera awo barake yoro la gaban ni aw sogolino awna anga folibe awye munu fenebe awla je sogonna wala dongodo antesenge antenyina ame aw kilingilina bela jelenfo aw munu be sirawla kataka awo barake yoro lani awika aname radio sanfe ka kata dondon ala kaseni bela jeli nyumanye isi yorola la me bagaje makulu ka folibe yanno renouveau FM la me bagaw mauma be ganame 98.1 sans fait ko bela jeli ni sogoma numba ke dingi na ma ko bela jeli ki bisimla bi tarata dunya renouveau matin ale kene kan bi sogoma daina ina fodunto la fene fem metalike kuna foni sege le sanuma chamame ambulo ko kala si awma mimato aw kilingilina be siga kuna foni akauto fo aw balala kunafunya ko nyuma o nasira fe kuma so kone ano au ma fly kenela soro Amadou El Kounare alebe ano asega donki balu la si au ma Amadou in soroma fanta tumota biye tarata ido ko kufle flana biye o awoni ka bara ni nyante 50 nyina kasika kunafunya o fara nyoko kansanga ni wakati kadi kanu magaja makulu mai bisimla tubabu ba foko après toute chose ou bien avant toute chose kakambi kanye polike kungo itunu na imaye o anyi nyini anyo communiquer bla radio privé la kabla wartemla o nyefoli kono make ikoni nyira nga do ikanye foli kanya nga soro ka baraw dam problem tala ni baraw kunchara nyefoli beke komi nyoka changula baraw dam ne ni glone do nyefoli de la aide ni ya glola baraw so nga gele ado tabarakala okuma nenje makulu mun sulla kan laje ana dam ne uluka ma kofe jonga fote enfer personnel mi mani nyaje ando nyebo kuma so kono ya do ini soro ma kuma nyi nyon soro be ko pra an se koni ma ke minye an o moko di an fleba o ma bitu Sika foshite ola bi trata donya Octobre kalo klitan fla anga kuna fonyo wina bulumunuka olu bakurba olu flenye ko fem kon metalike nyoron familial balia ko odgu jeleno kulu marfatigi koro oluni ministri mi nyashine no ben ani kola ben kama anga jamana kona no ni oye colonel Ismail Wage ola ka dunkera chogodi Wage aleni kulu marfatigi koro ni nyoron chelala akuna fonya be isa kabasidi be bolo alebina odi au maso malena décryptage konnala amena wolibla drisa mementama ale ka sika nyafolike anye jekulu kan be fo jekulu mima ko yere wolo debout sur les remparts olo koni kelino ka wulika joba boloda bi katika ofino fem metalike ni jekulina ni oye yere wolo debout sur les remparts ye ukani wulika join kunye jume la nyinu ye jume yobe muniko oni mementa bena nyola soro alebe na okuna fonyo kasika odi ama kunu fem kon metalike la ko koli bara doula olu bara nunu bara okera en fait non kunu maison la presse la kuna fondila ami baba sisi alebe na okuna fonyo bela jelin di ama ni la kokolinkan Amadou El Kounare don kibaru be alebolo sori Ibrahim Diallo taninga segin kibaru yaw be alebolo ni obe seraba kuna foni yaw kofo kene kuna foni be hawa danyo bolo Alexis Kalambiri masomima ni mena yira awla jemu kan konnala ka fara anka don foli du mankan ame baraw dam ne sisa ni wakati bolo da chugoy Noko binada kabala mali marabolo fem metalike anga marabolo jamana klibian fan noko kon binada kabala o marabolo kilingli na bela jelin konnala fem metalike anga chamanje marabolo katasi koron fela masankulu obena jeya olu feino klima fefien obena chi anga marabolo kilingli na konofoni menaka marabolo ibo ala Kidal Taudini katasi Tombouctou ale urudu yan fama ani gawo ni marabolo ko foli nunu fem konimbe talike klima
kilima fɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔnblo mena kɛ sababu ye ka gwɛlɛya don Tombouctou ka yɔrɔ jan filɛli la Gao Menaka Kidal ka taa se Tawudeni ma Mali fantɔw fɛ gwɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la san fiɲɛ ani sanji o bolodalen no bi tile la fana tɔw dunnen kɔfɛ walima su fɛ Kayikaw fɛ yen nɔ Kita Kulikoro Buguni Sikaso Joila Kucala Segu San Mopti ani Banyangara tilega ina finteni bolodacogo olu filɛ Kayikaw olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye fɛn min bɛ tali kɛ Sikasokaw la tilega ina olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 33 la Segu olu ta bɛ kɛ 36 ye Moptikaw olu ta bi jɔ 37 la finteni degere 38 o bɛ na kɛ Tombouctukaw fɛ yen nɔ Gao olu ta bi jɔ degere 40 na fɛn bɛ tali kɛ Kidal la olu ta bɛ kɛ 38 ye Menakakaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 39 na Tawudeni olu ta bɛ kɛ degere 40 ye fɛn kɔni bɛ tali kɛ Buguni ani Kucala la olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 34 ye Kita olu ta bi jɔ 37 la Nyoro ani Nara tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 38 ye Douanzan olu ta bi jɔ 39 na fɛn bɛ tali kɛ Sankaw la olu ta bɛ kɛ 38 ye finteni degere 37 o bɛ kɛ Banyangara bi tilega in na Joilakaw olu ta bi jɔ 36 la Bamako districti kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da Kabala samafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min o fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔnbloko na sira fɛ gɛlɛya fosi kɔntena na don yɔrɔ jan filɛlu la san fiɲɛ ani sanji o bolodalen no bi tile fana to dunni kɔfɛ walima su fɛ tilega ina finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada ina kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 22 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 13 ye wakati boloda cogo ni tarata sɔgɔma ka di aw ma a ko ɲɛ maliden kelen-kelen na ka se ka u tanu bila dɔn a mana daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawudeni na a kɛ kun ye o ye ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma halisa anw ni kunnafoni bɛ taga ni ɲɔgɔn ye ne bɛ Kɛnɛto Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye ko kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa hali ni ma dumuni kɛ Amadu ne bɛ sira di ma tonga n yɛrɛ bɔ n ka nin sɛbɛn ninnu cɛ i fana i sera sabali e ma se ka sɛbɛnw dalabɛn kabiri ko ninnu ka ca de ma jumɛn fo sisan kow ka ca jamana kɔnɔ an b'a lajɛ kunnafoniyaw classé bɛ se ka daminɛ minnu na i k'a daminɛ olu la kirini wuyɔ tɛ minnu kɔ sabula Mali sisan na ma jango trahison a wusulen cogo min na ni da ye fɔla kɔnɔ bin tigɛ i ma bi min na o projet ma ɲi dɛ ko ma nɔgɔ an bɛ bɛɛ fo hali bɛ Ala k'an sutura k'an jigi da i k'a dɔn k'a fɔ an ka sijɛw ni maabakɔrɔw kan u k'an tɛmɛ ni u ka duwawu ye aw ni ce a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛ tali kɛ Choguel tribune min kɛra ONU na Choguel taara dɔ fɔ Faransi ma a kuma ciyara kosɛbɛ o kuma min y'o don na a taara Genève fana n'o ye susikaw fɛ yen ko kuma wɛrɛw fɔra Faransi ma min yɛrɛ ye jalakiba yɛrɛ da camancɛrɔ sen in na an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ mana tɛmɛ ka bɔ yen fana n y'a fɔ kunun ko ni Asimi bi min kɛ a k'o kɛ jamana camancɛ bolo ça ne va pas foyi ɲuman tɛ lakana ko nasaratigɛ la ɲɔnɔn ka olu fɛ yen nɔ sabula marabolo caman bɛ yen min dugudenw b'a la ka kɔ yɛrɛ de tigɛ u sen na ji ni kɔlɔbɔ kɔnɔ ka bɔ fa dugu la ka taa dugu wɛrɛw la o tɛna ni dɔwɛrɛ ɲani ni tɔɲɔ kɔ a ko bɛ cogo di dugu jumɛnw ni dugu jumɛnw gɛlɛyaw ni faaliw bɛ yen an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ko juru bɛ ɲini ka ca ni ko kura min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana marabolo yɔrɔ dɔw la ani i k'a dɔn gun wɛrɛw kan n'o bɛ tali kɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ fana gɛlɛyaw bɛ yen an bɛna kuma nin bɛɛ kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na lɔgɔli ta a fɔra k'a tɔ ye tile damadɔ ye n bɛ kɛ est-ce que bɛnkan bɛ jamana ani gakɔrɔnama maaw ni lɔgɔli karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kɛra sabula wele bilala lɔgɔli karamɔgɔw ma synergie ka kuma lasela bɛna olu dɔw ɲɛfɔ an ɲɛ bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye an ka bi bakurubaw ye minnu ye k'a dɔn an bɛna sinsin minnu kan sisan dani nɔ ka Mali kibaruyaw bɛɛ lajɛlen woloma aw ye a y'aw bisimila an se ma kɛ min y'a n'o sɔrɔ sisan
bi foli bi di fɔlɔ kunnafoni dila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ kumasow la mikoro kɔfɛ ani minnu bɛ kameraw ɲɛfɛ minnu yɛrɛ fana bɛ jɔ nɛgɛ karafew kunna ka dɔnɔ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ kuma dakurunya kelen maa o maa bɛ media kɔnɔ ka u ka foli larawe bi sɔgɔmada in na page yɛrɛ fana cayalen don minnu b'a bila bɔlɔlɔw kan ko ne ko k'u bɛɛ ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na an ye kunnafoni di sɔrɔ maa minnu fana na n'olu y'an karamɔgɔw ye k'u fo lakɔli karamɔgɔ caman fana bɛ yen minnu ye kunnafoni di lakɔli karamɔgɔw fana ye sanfɛ kalanso kɛnyɛrɛye dɔw la ani k'a dɔn jamana ka foroba kan an ka foli bɛ nin bɛɛ ye kunnafoni matarafali baaraw ye an ka jamana ale kɔnɔna la an t'a ko bila dagirinda la an y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ Mali ni Faransi cɛ bilama a bɛ ɲini ka kɛ pati kolomajɛ ye an bɛ ɲɔgɔn kan an ma ni jɛɲɔgɔnya b'an cɛ nka ko dibidibi bɛ ko dɔw la o nasiratigɛ la i k'a dɔn awa diplomasi n'o bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn ye sira taama min bɛ Mali ni Faransi cɛ a ko juru canilen don a ma sɔrɔla k'a fɔ nin waati laban ninnu na ɲɔgɔn jalaki fanga bonyalen don k'a sabu kɛ Maliden sigalen don Faransi la ko fini bilan kɔfɛ y'u ka jɛɲɔgɔnya ye kosɛbɛ o de kama min bɛ tali kɛ dusuma kasaya k'a talen don bi kosɛbɛ Mali jamanaden caman fɛ ka ɲɛsin Faransi maraba ɲɛmaw ma a bɛ tali kɛ i k'a dɔ kɛwalew la sabula ka bi waati min na Amadu Tumani Ture bɛ Mali fanga kunna a yira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔrɔ yan fɛ gɛlɛyaw la Maliden kɔni sigalen don Faransi fɛ ko ŋaniya juguya b'a fɛ a ko la kosɛbɛ hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ kalikasiyɛnw ni yɛrɛlajɛyaw kɔni olu bolo dalen don kosɛbɛ Faransikaw fɛ ani k'a dɔn ko dɔw ye dugudugu ye jamana faamaw yɛrɛ dama ni ko turu tigɛ o ye k'a fɔ tubabu b'a fɔ min ma ko rien ne va entre le Mali et la France ko gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ka lasigiden min bɛ Faransi cogoya la Mali la n'o y'u ka ambassadeur ye ale tun welela o don na ka se ka k'a dɔn kangarimada dɔw kɛ ko Faransi b'a la ka anw bɔli min kɛ miseli wo fɛ ko a ti bɛn an ma sabula ko ba dekuni a bɛ cini kɛ an kɔni bɛ waati min na i ko sisan jatew y'a jira k'a fɔ Faransi ka maa minnu bɛ yen n'olu ye diplomasi ma ɲɛmaw ye k'u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɔni ɲini ko dɔw cogoya la walasa k'a dɔn jisumani bɛ se ka kɛ ko ninnu tasuma na cogo min na an b'o ko girita la Choguel Kokala Mayiga ale min y'an ka minisiri ɲɛma ale taara kɔɔri ko cogoya la kuma dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Genève yen nɔ fana ale ye kunnafoni di kuma dɔw kɔni la ka di Turkikaw ka télévision so dɔ ma min na Choguel y'a jira a da camancɛ la k'a fɔ Mali ka gɛlɛya kɔnɔ bi ko dalu lɛkɛsɛ bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo min b'a jira k'a fɔ Faransikaw ka finitigilakaw kɔni ye Bamanji kule dɔw sɛbɛkɔrɔ lakalan wa olu de ye k'a dɔn Bamanjiw kɔkɔrɔ dɔ b'a ye ni k'u ligelige ka su ka bila anw ka jamana na ninnu ye dantigɛbaw ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye min fɔ diɲɛ maa ye min mɛn an bɛ donni min na i ko bi a ko bɛ cogo di Awa Sanɔgɔ ale seginna k'an ye Choguel ka bakurubaw la an k'a lajɛ. Premier ministre ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni ye jalaki ta ka ɲɛsi Faransi ma terrorisme ko nasira la Sahel dugu kɔnɔna la a yɛrɛ ye ni kuma in fɔ lajɛ dɔ senfɛ ka fara ka laseli kan Choguel kɔni y'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana yɔrɔ dɔw to jɛkulu dɔw bolo ni olu yɛrɛ ni banbagaci dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'a bɛ wele Ansardine o jɛkulu ni Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ k'o ye banbagaci jɛkuluba dɔ ka bolo fara ye ni o ye Al-Qaïda ye Mali finitigilakaw yɛrɛ tɛ se ka don Kidal ka sabu kɛ a minɛnen don ni Faransi yɛrɛ ka boli bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kan wa maa marifatigi dɔw yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ in na minnu yɛrɛ lakɔgɔyara Faransi cɛdenw fɛ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ tuguni ko an bolo dalen don a kisɛ kan a tilala k'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ ka faamuya cogoya si la wa k'a ko tɛna dan tantɔ ka kɛɲɛ ni a ka laseliw ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ tuguni ko Mali ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya k'o tɛna bɔ a ma cogoya si la a y'a yira k'a fɔ k'o tɛ an hakilina ye ko wa fana k'o tɛ gouvernement ka laɲini nin ko in kana na Maliden caman b'a la k'u hakilina di ni ma ya k'a fɔ barodaw ni bɔlɔ yɛrɛ kɔnɔ maa caman tun bɛ nin kuma nin fɔ nka k'a b'o la fɔ jamana yɛrɛ marabaa ɲɛmɔgɔw k'a bɔ da camancɛ la ma a bɛ se k'a fɔ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔna la nka an ye baro ni hakili falen kɛ ni maa dɔw ye minnu ye hakili jagabɔbaa ye jamana yɛrɛ ka jateminɛli nasiratigɛ la olu dɔw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Choguel ka nin prise de position n'a b'a la ka hakilina minnu ta k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ min nɔ ka se ka nin kuma cɛnjalanw fɔ ko
ni mami makuna ja kwa kadi sigidala deungo ni jamana deunye nka minye ka do mamunu be no lubi jatemine bawka ni makala ni bado bo luka jateula janko diplomacy na srabe choya mina ko olu do ka jatela ko shogali bala ka mali toire kungo goleya amasorola ka fo benga de kele do ka to France be anga jamana kono ni mali sigale do wali mani dalu jonjo be mali bolo ka fo France bala ka jugu shuka bla ana kuma ko muna halibi mali nyema usone do France ka shukelen shi anga jamana konna la ni do ka jatemine hakilina uye ka fo kuma aka kenyo anjala ki baw ka dabla minye bololo ni kuna fondi siraw fe ta siraw ni sebe fura munumbe walima faransi ka ka wele ka fuye an kunyana awi anterior tala ka andeme kuma anya kanuka danin ko risiki ikado ani auche jenyo anyana sabula an magobe mana mami be ni obina andeme ka ambo gole yaronga kana ana sekera no yanga gino sogobe katla kata jugu demeni uyo kuma anjena au kopi kuma ni doga hakilina ye do refana nga yeli la ulu ya iraka fo wati sera shogali nuhu jo ikado komunu be ka nyefo jamana deunka anyedo kuma ko shogali ka lanselin do be talike hukumuna wa make fen ofenye ministry nyama be ya jamana kuntigi rebe ya ka hakilina tale make mununye o ngango ninga la nyini ye akake hakilina we munu be seka jamana tanye kana ke gole ya wore ye sabula mamunu be noluye jamana bolo koloni sete mununye akoma gwa jiwo debechi olukunte anka ala delie anya foti lakana ko kele do kurawa koroka gwanko e lakana balia jamana chamanche bolo fe janko seguna no kan dugu chamanche dugu chamambe nyono mara krenya na dugu mseni ni dugu ba munu do lu ko ni midabinga sunatu ya boro la foka ke dairo ere tu bolo sabula mabida dudo de kono o dube dudo de kono menye dugu chamambe nyono marala bi munu dugu dombe bibi na ube ku ka minen che ube se munu koro ka 3 kilometri chama ika donga fo ka bo uba dugu la kata dugu rewla jate ya ira ka fo markala kaba menye déplacer munu be ni kele munu bo jabal la ulu chama bole do ka se wa dugu chamambe lokoliso munu be jamata le do ka ke ka yemfa abela jele ni wati nunu na jatke wale tigila moni marfatigu oluba la ka bingane wale munu taninga nyesi ni sigidala deuma setu ye dabali tuye chama ne bala ka bune udni la ko yere kun soro mando ko soro la Yusuf Kulubali no go dugu jeni jeme gole ay konondi nyama Farabugu, Sokolo, Mariko, Songo, Dogofiri, Mashiti bingani walo hage doni yoroku fole nuna. Mashiti maminu sara odadon. Inafo yere marakafu do nyema ba fanya na tugamina. Ni wale ngere dongo doye. Yemugo yere do ka fola. Lakana bale konu warale do kusebe ni wati laban nuna. Kerengerele ala ka damine September kalo salla kase sisama. Bela jele kon bi ka fode ko ma chaman sara. Ni ndo hun laban nun konnana. Nga mashima soro min sera ka dakilin fo akola. Yoro dola kawaleni do ale boraka beta kono gena ale kono fara katiba masina ma dane jugu fe yoro werela senekalaw ta tola ka furola dangar kero lu fenana dugudo an ciga buguda do gerende kono sigilendo lu dala ma shit se ga boga ta yorola donso minum beyi no lu yere kono kelendo ku wada ni ma dane jugu nuna olu kono biga fa kuma be wa o donso nu yere jelaki do talendo ka nyeshuma ka keni do ka shereya ye ku bita dugula ka war wajibiya moka walma ku ka chemsaw mine tuga mino bisaka nu deme kelela baga shuye koni o nyonyene do ni yoro nuna kusebe sugu langulu ya lendo bagamaralaw fe ka sababu yake sira fe bingani wale bitaka nyeshuma femi sanikalaw yesa olu koni dusu kashilendo ni sanife do ntanya ye inafo sukoro Yusuf Kulubali ni che na mbora yino anya fotinto minye ka do jamana kuntigi nu klubana walma nu kama kerengrene blale do ka nga jemu kan la me ka chi la se jamana fama ma nu ma wuli ka joke kata ni chamanche bolo nunu nyoro nunu jate meneke mali besra femi o de binake hadama de komoto bison jien fe bela jelima sabula borolongolo ti jo minye ka donga fo mali sigile do sene min ka na fara ka fo sene no bagamara jamana de bi bali ola mo hote sene ke duguye mamunu be no lube chike dafe dugu ni to dawla olu de ka sene fe mina anga duguba kono ni waru be do ola minye ka do na folo damatike daro wa fla bi tike daro e ka donga fo keme bieniti bla daro nyon balo de bi ke da kono kuma mali de munu me jamana chama che bolo fe ni
olu b'a la ka bali ka u ka ciw kɛ minnu ye ci kɛ juguw bɛ ka taa tasuma don la o kuma jamana mankan ka su kelen si ka sɔrɔ o ma wuli ka taa fɛɛrɛ jɔ o la o kana dafa tile siɲɛ 2 an ka jamana kɔnɔna la ka wele bila jamana kuntigi ma a ka se ka wuli ka jɔ u bolo da yanni an ka bɔ jamana kuntigi yɛrɛ ka gun kɔnɔna la u b'a la ka wuli ka jɔ dɔw fana kɛ dɛmɛ nasaratigɛw la n'o ye œuvre sociale ye o kama u bɛ ka pompew soni yɔrɔ caman ka di maaw ma ani ka taa se fana minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ furaw ani ambulance olu kɔni dira an ka dɔgɔtɔrɔso caman ma an bɛ waati min na i b'a fɔ ko sisan hali bi marabolo maa wɛrɛw fana bɛ gɛlɛya bɛ minnu kan olu b'a la k'a ɲini jamana kuntigi fɛ ko maa minnu sugantilen don ka bila i k'a dɔn u ka dɛmɛ nin kɛli la ka ɲɛsin maa bolokolow ma ko u ka sugantili kow jateminɛ sabula ko marabolo caman wɛrɛw fana bɛ degun bɛ minnu kan wa olu yɛrɛ ka degun ka jugu ka tɛmɛ dɔw yɛrɛ fana ta kan ko wulikajɔ ka kɛ jɛkulu ka se ka jateminɛ kɛ ko dɛmɛ in bɛ lase maa minnu ma waasa minnu n'a ka kan a ka lase olu ma mois de la solidarité o jɔra ni o ye octobre ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ o ye dɛmɛ ni ɲɔgɔnnɛmɛ kalo ye an ka jamana kɔnɔ maa min ka kɔrɔ ni biɲɛ ye o ye filamuso dɔ ye ni o bɛ k'a dɔn k'a fɔ ngukaw fɛ ye ale kɔni garisɛgɛ donna jamana kuntigi ka bisimilali la minnu na u ye saga ani shɔbɔrɔ ani sefa wari miliyɔn 1 ta ka di a ma ani birifiniw musokɔrɔba ye laɲini min kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o ye k'a fɔ mali bɛ fɛn o fɛn na ko jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri kɛ walasa denmisɛnw ka baara ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ko gɛlɛya caman bɛ mali la k'a jubaju ye baarantanya ye sabula denmisɛn caman bɛ ɲɔgɔn ka baara t'u bolo kuma u dun mago bɛ magoɲafɛn dɔw la ka kɛ olu ntɛɲɛ sɔrɔli fɛ u bɛ don da caman fɛ wa a bɛ na ni bingani wale ninnu ye n kɔni ye musokɔrɔba san 100 ni san 12 ka laɲini ye ka ɲɛsin jamana faamaw ma k'u ka wulikajɔ dɔw boloda o kow kɔnɔna la saga kɛra 38 ye nɛgɛ o ka ɲɛ 7 sanfɛ nin waati in na min ye k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugu Jɛdugu Torodon Ciba Daban ka se Kolokani mara ma ani Bɛlɛdugu ka den bɛ Mali fan o fan ko ne ko ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma an ka cɛkɔrɔbaw bɛ an ma ɲinɛ o kɔ jɛmukan in tɛ tɛmɛ o kan ko Kalifabugu commune Ɲamana n'a Bugudakun bɛɛ ni sɔgɔma bi Sama Sangare Ɲoroli Sahɛlikaw juru la an ka foli b'u ye ka se gendarmerie ɲɛma n'o ye colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ an ka foli b'a ye sɔgɔmada in na ko ani cɛsiri a n'a ka filaya bɛɛ ko wulikajɔw bɛ senna waasa brigadew bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ gendarmew bɛɛ lajɛlen ka mun nafa Fanta Tumata bozomuso hali ni tigɛ ko gɛlɛyalen an ɲɛ sɔrɔ an seginna ka taa nɛrɛ bɔ ka datu labɛn ko ɲuman mi sumala de kana toro ma ni ma ti kɛlɛ jɛgɛ ko labile sogo ko kɛrɛbɛ tɛ ka dɔn k'a fɔ an jɛ jɛgɛ ko kɔ sabula fɛn nege minali n'a ti sɔrɔ ni ma bɔ i hakili la a bɛ kungo lase ma an farala ɲɔgɔn kan an kɔni ye nɛrɛtu sumala ko an y'o don bɛrɛ la ni Sheikh Umaru Sisɔgɔ ye nɛrɛ kolo ko bɛ danga mun na est-ce que yɛrɛ b'o kalama kɔni n terikɛ y'o fɔ sa ni ji bɛ na kɔni an ka nɛrɛw bɛ de bɔ janba b'an bolo an bɛ nɛrɛ bɔ différence jumɛn b'aw ka nɛrɛ ni yɔrɔ tɔw nɛrɛ an jɛna aw ka ndɛbɛn kɔ an jɛna aw ka manɔgɔw kɔ an jɛna aw ka bajigɛni ni kwaji jigɛni an jɛna nin bɛɛ kɔ baasi tɛ an y'an yɛrɛ dɔn an yɛrɛ la an b'an ka nadaga ni ja n'an ka sumalaw ye y a pas de souci ni jɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ ɲɔ ɲɛna aw ka jija aw sen kana don a la dɛ an jɛna an yɛrɛ de kɔ an ye alibada o y'o kɛcogo ye i bɛ fɔ don kibaru ta ko fɔlɔ o dicogo ɲuman na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniyaw ye sisan an bɛna fulakɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo Amadu a fɔ Sori ye ko sɔgɔmada in na ko anw ka sira ko baaralen don Banankabugu terminus sira tɛ yen n solila ka bɔ depuis 5 heures donc ko Sori ka kuma sira dilan kɛ a ko bɛ se ka lateliya cogoya min na anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw bɛ na wele bila Sori ma ka se ka taa ni ka segin kibaruyaw di an ma